shikana ki dusukun kono kedola kibala ko fenfene jeni miti Allah subhanahu wa ta'ala o ta bani ile na fara ka ko ala kilimantiya to be alala na fara ka ko ala kilimantiya mamutu bi alala na fara ka ko ala kilimantiya ulu to mumbe ala no sabatimbe ka bo ala yoro ulu to mumbe ala no sabatimbe ka bo chirema Muhammad yoro sallallahu alaihi wasallam ano mangutu mumbe ala kabo ala mangutula ko ala yere ya mangutuni oye aka chirema Muhammadu ya mangutuni oye sallallahu alaihi wasallam o sabati be kabo ala yoro ko bela jinin sabati Allah subhanahu wa ta'ala ni ga klatuni ka ala wulunu towi ni ga klatuni ka Allah subhanahu wa ta'ala batonu towi fukata ke kiraba Muhammadu bi kanka sallallahu alaihi wasallam inna lillahi 99 asma man ahsaha dakhala aljanna gabe alaye kaba to bogdola to bi kono to ni kono to mawo mani o to bi kono to don ni ga ala batuni ayi ni ga ala wole ni ayi ni ga ala kelimati ni ayi ko tigla mo be du arjine konnana olu to mum bala ko sabati mbe ka bo ala yoro ko lu sabati alala olu to mum bala ka bo sabati mbe ka bo chida yoro ko lu sabati Allah subhanahu wa ta'ala anu mangutu ni mfe mi flani de afonne maka fo ala kelimatiya ni aw nyini ngala sani kuma ni kofe ko ala kelimatiya re nonia joli aw be soro ni ka jabi ala kelimatiya nonia ba sabade du a folo ka ala ka batu masaya sigi ama feun fen bala ka foni ala te Allah subhanahu wa ta'ala de ya bela jinenda ka ala ka ku ti ya sigi ama wode kama flanga foye fe min ka gu ala ye goyen dana kada ka flanga foye fitiri wala ya kodane ala kelen ka daninke e ma bwa kalama ifa ma bwa kalama ibba ma bwa kalama ibema ke ma bwa kalama sangulo ma bwa kalama duguma kolo ma bwa kalama klegan tre fe kelen ka kogo e ko tiya singa ta fen wore ma minti alai wode kama ni salaki to aka ala ti pardoni ka ala kam batu masaya ko sin Allah subhanahu wa ta'ala ma fen no ye batu yi ko je Allah subhanahu wa ta'ala drompe o tuga kelen fenana Allah subhanahu wa ta'ala to sanmo mbe ala mangudu sanmo mbe ala ko lu to nun sabati alaye ko lu mangudu nun sabati alaye iba fo ala ya nyinin tuga mena ala to ani jine to kana fara nyogon kan ala to ani woklo to kana fara nyogon kan ala to ani meleke to kana fara nyogon kan ala to ani jiren to kana fara nyogon kan ko konnana ibo ken nyinin srado ni ka sikalla nyinima kuma ni ala kilimanti ya fola ka ala ka hake di ama ni ki yoroma je ka bo feuna femu meke sababu ni ka che wa ala ka jong ni ala kilimanti min fulani na nyam min be mason chaman bulu wallahi ko ba do koy ko ba do muna kada ka sangolo min fule an kuna duguma kolo min na fense nendu an fule je min kono ni mbela je ne nana ala kilimanti mi se ka sabata tuga mena ala bi kanto mal qur'an kono wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin sangolo min na fulan kuna duguma kolo min na fula sanfe na fule ni femba fulani nyogo cha nan yeru ko ma dan kulunge kama koy ala ya dan fe min kama wodi ali Allah subhanahu wa ta'ala batuli ngako adama din son chamanti adon awba kalama ala ka kodon konnana ay ciren keme saba ani tan konde ci kan nabi ma wa keme ani wam wanin ko bela jinin ci o be ci ku enjume wodi ka Allah subhanahu wa ta'ala batu ala bi kando mal qur'an kono wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ko ka ciren foite ala min ko na ikraba Muhammadu ye nye sallallahu alaihi wasallam faka soranya bechi katara aka mauma o ke mun fo ka maumene kani Allah subhanahu wa ta'ala kilimbi batu feun feno be batu ne duguma o ki yoroma ci en kabo bela jinena kadame nabi le nuhala kata se fo kiraba Muhammadu ma mission kele min be obolo ni on na kunde ko lawaliya ode Allah subhanahu wa ta'ala kilimantiya Allah subhanahu wa ta'ala batu o be se ka yiramani fiuna tugo amena jina udana ode kama adamadun dana ode kama wa ala yo sharia jo oka meleko yo sharia jo oka o tuga kelen fenana doni dungo yo sharia jo oka sharia klenena ka fo batu mallaki ka fuite mini batu ka kan fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimbe wa ba kalama wa ame sini fenfena ame sun fenfena ame baranuma fenfena ame shinitugu fenfena
ame bange baga bunya fenfena amala kay hine minke maula ni feo fena be fama ka fo baranyuma wallahi ni mineli bulunu ala kelimatiya de la ni ala kelimatiya nyana mami mbulu ikabara bela jinin benya ngana chena kaba wallahi ala ti fuyi minena le chena ala ikanga mal korna kono wala qad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrak la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin kuma bala kan yashin chirema muhammadu ma ngale la jele nukoi nga on bela jeni be debe do akono wala qad uhiya ilay wallahi chere la ne chilike katara mawma ka ko wa ila alladhina min qablik ka ko mawemu bala ka fono lu kona enye mun folo ene la in ashrak ni flafrani alaka la yahbatanna 'amaluk bikabbara bela jeni che abana ayi wala takunanna min al-khasirin wa biklaka faramauka mamun balaka fonulu tegalangolo yala khasirina ma jonwi mamnu ala ko ke ka ke o yere jigi dale kan kono silal ke makene ko be do arjine kono abshano ka fo mangoro de ko ta jahannama kono afode makabo mamun balaka fonulu bonela ala kanan takoyi wa wala kelema che min flani ni mawere son chaman ta fe ka mebi na kuma yere la kalika go mawebi no yere bolo ka fe ko galado o de feine kuma namna ala ka chidima sallallahu alaihi wasallam ay akanyene ma bon wati la aba fe ka chidunchi kata gunka gumunu bala ni silama ma masin folo o de muad bin jabal tagato ay kanto muadma e muad ikadon e bala ki kunna mauka mamunu bala ka fo ni jiginin kala oka kitabula ka koro fen folo min be sa muad ni tala oma ni bo wole katara oma o de ibadatullah wahda o ki allah subhanahu wa ta'ala kilin bibatu ka allah subhanahu wa ta'ala kilin bibatu wa chidima yerefina ala jayi fe min bala na manto ni nyogonche no de sababu ale balika bo manto kala lima ko de allah o de ala kilima cheni ashhadu an la ilaha illa allah no yo sabati ka ba ka seli ka ba ka sun ka ba do were wona fe me no mo ke ka bo ala ko tawla o bebo ni allah subhanahu wa ta'ala de ni nyogonche min ko ni bala ka fo alin nyamala no ko de la joko ni o de ala kilimantiya ni wa ala ka jom ni kuma ka min flani no de ala kilimantiya kuma kai no de la ilaha illa allah muhammadur rasulullah anga don ka dona kari ko de ala kilimantiya kuma kai wa hiya miftahu dukhulil janna aw hiya miftahu dukhulil islam ma tika al islamay fiu fakasoro ni kuma kan ne be aka al islamay fakasoro ni kuma kan ne be aka al islamay maoma ni bidu al islamay kono ibe doni ni kuma kan ni woni kuma kan cheni ne bato ma fene bibo al islamay dine kono woni kuma kan ba min flani wallahi fendo fe min bala ka bo fen badu no de la ilaha illa allah hatta ala ko suma wala samalanyo o de la ilaha illa allah o man nabile musa mangamewa akuma nana atigi allah subhanahu wa ta'ala ma ko ala ke ala togodo di alema alabe min fo son allah subhanahu wa ta'ala togo min di ama wal ma ala ko suma min di ama o de la ilaha illa allah ka ko foni ka chaya nabile musa e kanto allah subhanahu wa ta'ala ma e ala ni fe min be ala bebe ni don ne mago be ala ko suma de la ma to te min don allah subhanahu wa ta'ala bina ni kuma bani no de ala kalimati ya kuma kan abno bangesa nabile musa e ayi kanto ma kiba don wa ni ala ko sunna ilaha illa allah ni abla baskili fangelena ka jena kono fen be bla fangele nona ka sangolo na kono fen be bla fangele nona ka dan wa allah subhanahu wa ta'ala telma kuma ni kuma bay ka be akorota aba korota odi kama ala kusmu lafsamanti odi la ilaha illa allah la ilaha illa allah o kuma ga min fleni de chidema muhammadu bi kanta sallallahu alaihi wasallam mauma cheoche muso ne ala kumenyogani la ilaha illa allah wi kasoro sigana fuiti yoroni kuma kanina ke duna arjina kono kaba ala ko latiga ayi o tuga gele fa ala karabi kanta sallallahu alaihi wasallam man mata wa ya'lamu annahu la ilaha illa allah dakhala aljanna cheoche fatula muso fatula kasura dombe ayoro doniya lakikala ko batuman lakika fuiti chena fona kala ala kilempe ko tigla mo duna arjine kono ala karabi kanta matugni sallallahu alaihi wasallam maoma ni ka kuma gallaban kala la ilaha illa allah wi ibotola nyiname kono ko tigla mo be du arjine kono ni feon fe maflala ka jom ibna yi ala karabi kanto adola siganan kilinta yoro ala abi kanto adola
ko fɛn fɛn min b'a la k'a fɔ a dɔnniya bɛ a yɔrɔ la o b'a to an bɛ dun la ilaha illallah o min b'a la k'a fɔ o ye ala kelenmatiya kumakan ye an bɛ don a critère kɔnɔ an bɛ don a charitiw kɔnɔ an bɛ don a condition kɔnɔ ka d'a kan nin kelimaba min filɛ nin ye nin kumakanba min filɛ nin ye a tɛ maa si nafa fo k'a sɔrɔ i y'a condition bato a tɛ maa si nafa fo k'a sɔrɔ i y'a charitiw bɔ a sira fɛ ka d'a kan fɛn don fɛn min b'a la a tilelama de don wa tile o tile i bɛ taa ɲɛ sɔrɔ a la la ilaha illallah arijinɛ tile don arijinɛ tile don condition minnu bɛ a la chariti minnu bɛ a la n'a minɛn bɛ ka bɔ kuranɛ kɔnɔ a minɛn bɛ ka bɔ alakira kumakanw na sallallahu alaihi wasallam ni dɔnni dungow y'o fara ɲɔgɔn kan ka se 7 ɲɔgɔnna ma o bɛ b'a fɔ ala kelenmatiya kumakan nin dɛ o bɛ b'a fɔ a ɲɛw de o bɛ b'a fɔ a ɲɛw de dɔnni kɛbaga dɔ bɛ ko Wahab bin Munabbah a b'i kanto dɔ y'i kanto a ma min kelen ko yala la ilaha illallah o tɛ arijinɛ tile wa a y'i kanto o ma k'a fɔ awɔ arijinɛ tile don nka tile o tile ɲin bɛ a la maa o maa ni ala kunbɛ ɲɔgɔnya ni la ilaha illallah ye k'a sɔrɔ ɲin min bɛ la ilaha illallah la o sabati bɛ o kɔrɔ k'a bɛ se ka arijinɛ dayɛlɛ e ye sisan nka ni ala kunbɛ ɲɔgɔnya a kuma b'i da kɔnɔ i b'a fɔ a bɛ donsow da cogoya min na a kuma b'i da kɔnɔ i b'a fɔ a bɛ jeliw da cogoya min na a kuma b'i da kɔnɔ i b'a fɔ a bɛ donsongonifɔlaw da cogoya min na a kuma b'i da kɔnɔ i b'a fɔ a bɛ manamanakanfɔlaw da cogoya min na k'a sɔrɔ a ma sigi dɔnniya kan a ma sigi condition nin kan la yɛlɛla tɛ taa o nɔfɛ kaburu kɔnɔ a bɛ dan o nɔfɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ yan a tɛ nafa foyi la s'a ma alikiyama sigi kɔnɔ mun na ka d'a kan condition minnu bɛ n'o kan ka kɔlɔsi a kɔnɔ ale m'olu kɔlɔsi a kɔnɔ ala ka jɔnw la ilaha illallah arijinɛ tile de don arijinɛ tile de don arijinɛ tile de don wa ɲiw fɛnɛ bɛ a la ni maa min nana ni a ye alikiyama kɛnɛ kan k'a sɔrɔ a tile nin b'i bolo ɲi min bɛ a la o ni arijinɛ ɲi bɛɛ na da bɛ yɛrɛ ye ala ka arijinɛ dayɛlɛ an bɛɛ lajɛlen ye wa ne baɲumanw a y'a tulo kɛrɛfɛsigi nɔfɛ an ka jɔ olu condition ninnu kan kelen kelen ka d'a kan wallahi silamɛ sɔn caman a ka silamɛya bɛ tiɲɛ olu condition ninnu de la or que olu condition ninnu n'o dɔ tiɲɛna dɔrɔn o kɔrɔ la ilaha illallah min b'i bolo a ma nafa kɛ n'o de sabatila o kɔrɔ la ilaha illallah min b'i bolo a b'i nafa hali n'a y'a sɔrɔ maaw t'i dɔn hali n'a y'a sɔrɔ i ma sa maa bolo hali n'a y'a sɔrɔ maa ma seli su kan hali n'a y'a sɔrɔ i ma sa maa ɲɛnɛ en tant que kɔni sala ka nin t'i bolo kɔni hali o kɛla k'i to togoda finfin de la maa yɛrɛ ma se yɔrɔ min na pewu wallahi i bɛ don arijinɛ kɔnɔna na ka da ala kɛra ka kumakan kan sallallahu alaihi wasallam o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ala ka jɔnw o de ye la ilaha illallah o min bɛ fɔ an fɛ a kɛ sigi dɔnniya kan a kɛ sigi dɔnniya kan a kɛ sigi dɔnniya kan caman bɛ a fɔ nka kumakan yɛrɛ kɔrɔ dɔn tɛ o fɛ o preuve ye jumɛn ka d'a kan ale b'a la ka ko min kɛ ani kumakan min bɛ a da o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn a kɛ sigi dɔnniya kan a kɛ sigi dɔnniya kan kumakan min ne b'a la k'a fɔ n'o de ye ala kelenmatiya kumakan ye la ilaha illallah a kumakan yɛrɛ kɔrɔ kɛ dɔn i fɛ wa la ilaha illallah kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fɔ n'a kɛla fɛn o fɛn n'o bɛ bato ala dugu ma a kɛla maaw bɛ min dɔn maaw tɛ min dɔn min bɛ ye ɲɛ la o min tɛ ye ɲɛ la o hakili bɛ min sɔrɔ o hakili tɛ min sɔrɔ o fɛn o fɛn kɔni n'a bɛ bato ni ala tɛ la ilaha illallah kɔrɔ ye jumɛn o sini bato man kan la ilaha o kɔrɔ ye fɛn o fɛn n'a bɛ bato ala dugu ma a sini bato man kan jigi bɛ da fɛn o fɛn kan jigida lagika la a sini jigidaya man kan fɛn o fɛn b'a la ni maa b'i kali a la a sini kalili man kan fɛn o fɛn b'a la ni maa b'i dama fali a la a sini dama fali man kan kumakan laban na sisan illallah fo n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe o la filiba dɔ bɛ yen o bɛ na an ba sɔn caman da n'u jatigɛla walima n'u siranna walima n'u kabakoyala walima a bɛ na an falaka dɔw yɛrɛ da o ye fili ye maa kan k'i nɛn saniya ka bɔ o la ni dɔw kabakoyala o bɛ kan kɔrɔ ten la ilaha walima dɔw yɛrɛ b'a ni bamanankan fɔ lajila kuma dɔ ni min filɛ nin ye ani ala kelenmatiya ɲuman tɛ taa ka d'a kan e y'i kanto de ko fɛn o fɛn n'a bɛ bato a sini bato man kan o la sisan hali ala ka hakɛ fɛnɛ bɔsi o la fo ka kuma dafa n'i ma ɲɛ ka kabakoya ni ala tɔgɔ ye i jija i ka ala tɔgɔ dafalen fɔ wa i k'a fɔ fɔcogo ɲɛnɛma na la ilaha illallah
ni kan do la ilaha o koro ki kuma fo kuma mbala ka fo kuma nyetigelen do kuma kolondo fika dafa adafa le jume sisa illa Allah fewo fena be batu ala duguma mawbi kali fewo fena mawbi shuru fewo fenye mawbi tenduru fewo fenye mawbi biri fewo fenye mawbi fewo fen tawafu mawbi jigida fewo fenga ashina manga chena fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe o duniya kiki yoro ka don karim fewo fena be batu ala duguma wallahi ashini batu manka Allah subhanahu wa ta'ala drompe ni batu kaka mawbe sran fewo fenye ashini sran mankan chena fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe mawbe fewo fenga here ko nata ashina mangan chena fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe mawbe fewo fen kanu ashini kanu man kanu da mangan chena fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe mawbe fewo fen batu ashini batu mangan chena fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe fewo fen bala no e ala nyini israe komma ba ke ka ala soro foi no manga fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe nini ala kalimati ya kuma kai la ilaha illa Allah condition folo mimbe ala kuma mimbala ka fi dala ake sigi doniya ka o doniya ni jume fewo fena be bato ashini bato manga fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe wana ni condition doron ta ka mafle ka jiganga activité wala ka jiganga bara wala ka jiganga ko koloshi amna ye ka fo chena wallahi ma son chaman sin chenembe ya abala ka la ilaha illa Allah fo ngani ko chunaka abi kuna fenwere ka minti Allah subhanahu wa ta'ala okoro abi kuna ka ala bese wabi kuna ko fenwere bese wa kuma nabi kuna ko ala bese o ko masna mimbe ala drompe se kono iya ble kuna ko fenwere bese ola ka inyeshi oma okoro ka funi kuma kan inte ena famuna kada ka kanga sigi duniya minka febo la iyro Allah subhanahu wa ta'ala bi kanto mal qur'an kono fa'lam annahu la ilaha illa Allah adam fala ka fo batuman lagi ka fo intei mini batu ka kan chena fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe o ko fa Allah subhanahu wa ta'ala sallaka baratu gola o ba yarana ka fo baro barana masi ala kilimati yaka o baro ye fuye atati la mo nafa wa kiraba muhammadu bi kanto sallallahu alaihi wasallam chewo che na fatula muso na fatula kasra dombe ayoro doniyan lakikala ka fo batu mal lakika fuite fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe ko ti la mo be do arjine kono ya rabbi ni condition bani ala ko sabati ayi o doniya feon fembato ni be jiri o de doniya la lakika kada ka buta manno fo kabur konnana ni ya condition folo a don folo ka fo feon fe na be fo ma ka fo bato ala drompe de no kaka ala drompe de no kaka fo ina mangani ala te ni ma bi kali e bato de imangi kali fo ila fo na kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe o de kama kiraba muhammadu kama sallallahu alaihi wasallam man kana halifa falyahlib billahi aw liyasmut mauma ni bi ikali ala drompe la wal meki datu kuma kan warla tuguni man halafa bi ghayri Allah faqad ashrak maumani kalifa wala minti alai ko tigla mo fla fara Allah subhanahu wa ta'ala kamuna kada ka ye bato nya shin feno masisa aye bato nya shin feno masisa femi mbala ka foti Allah subhanahu wa ta'ala ni ya condition follow ya rabbala ke ni sabati anyoro a condition flana injume odi ala kelimati kuma ka min fle ka fo ni ya sigi doniya kan doniya nin kana ke da doroye nga ke duniya min bala ka fuga be duskun kono wani be jati condition na belebele doye ake sabati duskun kono ake sabati sonde mena ka fo yere de la ala de ni batu kaka sigana fui kana ke ila ola nyaga minan fui kana ke ila ola siga fui kana ke ila ola ka fo chena ala de ni batu kaka na gana jonala ikanga nyeshi ala drom pedema wana no yala jonala ikanga nyeshi Allah subhanahu wa ta'ala drom pedema kulongela nyeshi nganga ke ala drom pedema sebela nyeshi nganga ke ala drom pedema fembala ka fo batudu o manga nyeshi foima fona kala Allah subhanahu wa ta'ala kilimpe wani condition min flani ni tasisa kanga activité o mafle ka jigin anga dugu kono ka jiganga so kono ibina yi wallahi ma son chama chene ni ndo ni yoronina abulu ko ala kilima ci jondu kasuna le yere bulu fen woro bi se ka koke minti Allah subhanahu wa ta'ala am balaka do bulu fewme mi mi se ka den nyimbo ala ti abo fewme mi mi se ka den atagama ala ti atagama fewme o bi se ka den kishi ka bo kono ka talima o bi se ka den kishi ka bo nyejuguma ana nyogona were munum
be ni bo soro anga du kon lawla ni ya do nyini nga ko mun e be ni ke abi kanto ko ala yere ma fu anga sababu ya tawa wone be sababu ya ta doron la awo ala ko anga sababu ya ta nga ala ye sababu ya glan ni nga ke flay sababu ya do be olu kan bashi fuite ola olu keli bana se ala ka jen soro lima sababu ya do be olu be ma kangari jahannama kono de kada ka lu flanga fu wi ma kangi yoro ma jen ka bola na ya so la ka bo yiru be mi be den de me nyimola bashi fuite ola na ya so la ka bo yiru be mi be den kolo keneya abise ka tagama bashi fuite olula kada ka don ga ko kuma kana ni an sigi yoro be na yoro munuma akachala fe yiri munum be fale o yoro nunu na de an foro be soro olula kacaya kada ka ala ka kira ka kuma kan be sallallahu alaihi wasallam bana fuitin ko ala ya jigi fo ka soro ay fura fene jigi ala wolu foro be soro jume na kacaya jiri munum be kan sigida nunu na de a fura be soro olula kacaya wala ka jiri bo kay fura ke ni ay kilisi flanga fo ya koti ala kota la mimbe ala la dimi kota la mimbe ala ka hake boshi ala bashi fuite ola ngana bola ola la sa ka ke do wara wi ni juruni sira chela abe tagama ni juruni sira kana abe nyimbo ni tafuni sira akusigila no kala abe keta olu ye fenwi femu bala ka fo ma kan yoro ma chen ka bola do be songi kantoni ma cheibe tafo fene haram yawa bashi fuite tafola sa don ge ba do ko ka fo bashi fuite ala don ge ba fe mana fine ko bashi te tafola akame tafo de ma tafo mimbe ala ma doki sigi ka ayatul kursi gere sebe tu waklo to nyanga minin taala meleke to nyanga minin taala jine jugu to nyanga minin taala wali ju to fuyi taala ala to gere ayatul kursi gere ka so sa ninka ninto ka siri ayerela don nga ba do ko ntala ko bashite ola nga olu don nga ba mungo ko bashitala abebe na kan ko ala karama ke sallallahu alaihi wasallam wa ka seyba nani fene make ala kara jumeke kitiga barka ma fula korota ka ayatul kursi kala ninka mu ayerela wal maka adajo jikuna ka ayatul kursi kala na doke ami bebe ni ka ala kara uluke sallallahu alaihi wasallam mene ba woni ngawni ala che olu fe mu be no sileme madawla ni ngana ka daele esige be ala to gere sura kono wa ibe fen woro sura kono ibita turu dunumuraba turu sura do ta kono ibita kami turu sura do ta kono ibita fali toro sura do ta kono ibita fali bo sura do ta kono almam tagato misir la bogomugu ibito sura do ta kono ana nyogona wero ni fulanga fuyade no ni ala to nyagamina nyogona doro okoro ke fen fara Allah subhanahu wa ta'ala ka makan ki yoro ma je ni ka bonina ulani ya condition fulana yo dingini yakina yoro akana ke siga kande ala be se fen wora be se non ala be se ka ma faga fen wora be se ka ma faga non nana doro okoro ka fuye fen mi mai mami yoro ma je len ka Allah subhanahu wa ta'ala do bi kanto anin ma do nana se ka marfa chi mala o ta kelen ka faga wallahi ali yan kana o ma sisa yamani jamana kono ma do digina ka ma faga yoro lu fei ni mai ma faga ma de kan ka faga nona kadaka no kela doro akachala fe fagali be noya wona na cheda ka marfa kise ke ala wallahi marfa kise ko soko kana bo nyefe fa sigile be glani minka ko fene soko ka jigin duguma eri woro ko fe o ye shuta ni ka dia somo ma ko gata jinaza ke kuma na na da tabali kan ko buna ko de o ko be shula shubu ka ko la ilaha illallah jamasa wala ni ala de tai wallahi nala sona minta bole mo be bo wani woni naka ngabo ala keto de blala no keto ko sela doro ala yoro blala na yoro segero doro ni me bo che sega nimbo muso sega nimbo abala de bulu ode kama tinjigi do bala kala kala ala ko la tanga ko kala yoro la slemew abi kando ko na be ma fakati nyininga ere be laben tan sala wakati na ko sango ne asirele no saaten soro wakati de saabi mine wala ala de be fagalike wala de be kunninke ala de be sega defra ma degere kan ala de be dobo ma degere la qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair abi ala doron pe de sekono fo sega ke nala ala tige ko mime ko de be ke wori kama ba mano yere ko ala ye ala tige ko dewo de be sigi dugutigi sigilanga o te sadeya wakati ala ye ala tige mawo ma ka be sambi shigin soro o san woron fla be don sharu ko madda ka ka jubo abikala ka singa takama kada kala ma sadona tige ni dingina kikila ka fa Allah subhanahu wa ta'ala chena
ale drompe de ni bato kaka siganan foyi kana kila ola alakira bi kanto sallallahu alaihi wasallam mawo may alakira Allah subhanahu wa ta'ala kum menyoya kasoro dingine ba bolo 100% ka fo ala de ni bato kaka wayo la bara fene ko tigila mo be do arjine konnana ni aflanai akadne ni banyumon angeni durushi anga folo kala jume doniya kuma kan koroke do ife wa korote do were foyi feon fembe bato ala duguma ashini bato manka jume ni bato kaka Allah subhanahu wa ta'ala doron be ni bato kaka aflana ngege jume o doniya mi boloni akana ke ni siga ide akana ke ko nyaga mi bolona de akike dinginiya kan chena ala doron be ni bato kaka chena maka ngi nyeshi ala doron be mai kungola chena maka ngi jigida ala doron be kan chena maka ngi ga hero ko nyini ka bala doron be bulu chena maka nga kojugu nyabuli ka Allah subhanahu wa ta'ala doron be yoro ni a condition flanai asabana jume ni banyumo ode ala kelematiya tita ko munun ko ikolu be mine tigela ika mine duskuna ni ni condition taga mafle ka jiganga so ko na dugu kono wallahi ma min sen chenana ni yorla ka chade ibina ka ala ko foddo yene ka ala kara ko foddo yene abi kando ko ni fa sorota ni mba sorota ibini me maoma da na da ma fo o korode ne nana fa usoro minka ne nana nga dugu soro minka ne nana nga lada soro minka anno alni ala ta fola nyagon ko ne ta kan katima ala taka wanimbe maoma kan li halala ya fo wal mama fo oti ala kelimate jo nyumai orega ko nchama mbe na mbugule ndo aka ka dese ka wuli ka baka islamia nyuma me fo ayena antan kulo do akoro wallahi ni sigila ka do siga silente kala fo ika ni do ye baroka akoma ko do ya fo ayene kuma ga muso na be jege tobi walma na be jege yira aba kungulo tige ka bwala ate jege na kungulo yira fi walma ate jege na kungulo tobi chena na ka muso nyinga ko mune biblanna ne mbasro ala ne babake wala ko diga mane fene bake ala noya chena buram so sela ka nyoy ay kanto ma ko kabini demso nana mfein ate jige na kungolo yiran fiu wata na kungolo tobi nyanyi ninga kuna ko ka yede kake o fene kanto ko ale ya baye kake atala mamso fene nyinga ala ya garzi ko kumenila ko nyi moden furu kabini nyi moden furu fo ka se bima ate jige na kungolo yira ate jige na kungolo tobi nyanyi ninga ko ka ya bala ndala mburamso nyinga mburamso fene ko ka ya yela mune laiba ke akoko ne be furu do mina kuma ba kuntene bulu barama kuma ba kuntene bulu ningo ko me jege na kungolo yira ha tigan sagoyi wala kuma kungolo bwala ka to yira ni an kuma senin kuma na so jamu do lubini kando mangoro ko lu tenay ka jege na kungolo yira yin o butaka tadama batun sugu do fene mawbulu ni ayira la ka mai ateso nga blani ka ala tata wa maoma tolega ladaka kai bangi ka lada jugu toyi ka ala tamine eti ala kelimati ajo nyumai wa kana ke mashikono ko islamia be lada kontrola fuka take tasra jugu do wuli banga jamana kono ko le lada tiwi ni mona kandi islamia ile lada tigi na islamia ile lada nyuman tigi di lada fe be ko ni islamia nyuman te da islamia be na ki sinda beka lada fe be ka fuka ni islamia nyuman meta islamia tina ka fenfo ula islamia be lada juma ne kontrola lada munu bala ka buni lada jugu o lada jugu nu fene be wallahi ni ya kolashi anga hereta la jengono wanga hereta la alkiyama islamia be na ki sinda uluka ula maoma yi banka la ilaha illallah la nyinin ko mine ka to ika korolen ka edunga korolen ni la ilaha teta ete ala kalimati ya jonu mai to ya shila mesegen to nga du kono ni anga du kon la mafle amba son chama kele no kay nyaga min ko la ko munu e flanga fu ya ko wi ni nana ka fo kiba bo abolo abini jabi jumena ko nunu e sababu ya doron ya ayan fa usoro obeni nke an fene bala che aka nana ka korolen bebo mawbulu sa la korolen e be boy bolo korolen mi mai korolen fe on fe no ni islamia teta islamia bo bulu korolen fe on fe no ni islamia beta islamia bina ko jugoro madoni ay islamia manga mi kuma jume ko abga sinanguya bal
sinanguya ya nga fen koroba chen baye nga silamiya be sinanguya bal kuma jume na kala ka silamiya be ka takala busha kono silamiya be ka ta doya kono ala kala be ka ta doya kono silamiya be ala be ka ta doya kono wala sa silamiya ba fo sanko ya keto ka danteme wala silamiya te lada contrôle silamiya be lada jume ni contrôle mi lada juguyi anana sola koso munun be ke ani muruba ya sa do munun be ke ana ba do bo da falli mi ke jaferona do bo ja falli mi ke contrôle do bo da falli mi ke sanawna kuma ni na jonda dembi kodo ni njigina ni ngoni kire na koni na nana kwa bolola nyenda falen komana nyenda fale jaferena nyenda fale nyantigila nyenda flanna nyenda falinna ma to dala wa ma ko tabulu islamia ben la da su de contrôle wakati min ala bi garzige den na contrôle kumbeya sane kumbeya nunu te se ka dendi mama na so nunu se ka dendi mama nunu tigiba chama me jengono e denyi no sena ka nyino bolo ali shino majo ala ka kodi do wana be ta kanga to Allah subhanahu wa ta'ala bolo kuma la sunen bolo ma feon fembe ka boko we la dai an islamiya mi manteta ijija la ilaha illallah tenya bolo fiki yoroma janga bo bela obe fe munu sirla deun kana ko de ba ta nyime bo ata to ngeyele ko fawene me dugu dodo o dugu na foto koroba do ba kono foto chokoroba de do kabini demisina kono akume tagama sisan corona na fuka ka se ka tagama o dugu ni foto keni de wallahi aba dugu suguba kono a dugu silame muso o bita denga tagama kono sa foto ke de bulu foto ke rebe gotoro kono o be famiya tugo jume ne ma fo koro ki kana furakel kede furakel be ko sababu ya tadi ngabe sababu ya ta min kai kana sababu ya ta sababu ya min mai ni fen bala ka fo naka ngakoloshi fen be ala qul la ilaha illa ya nyini ipuruka ni kuntalo na fara ina dro ikado alhamdulillah rabbil alamin alam ya la tigene na ke nyon kume nyoya kasoro ntine ga donina fuka ka ye chima ni kana mblasrala nga do klotene de ala kalimati ya kuma ke foyene ni ya fodoro chaye fembe haramiya chaya la o fente matsika haramiya like ala dron be sika haramiya like hatta kiraba muhammad sika haramiya like kiraba muhammad feno haramiya yare kan sallallahu alaihi wasallam ala qur'ana ajin kiraba muhammad ga kikato ya ayyuhan nabiy lima tuharrim ma ahalla allah lak munabi fe haramiya ala fem la dagayi o ko haramiya bi allah subhanahu wa ta'ala dron pe di bulu ni ala ko ni mai o tenya fukata si alkemama wal allah subhanahu wa ta'ala ka ala bili ni ala ko ni kai o kai fukata si alkemama fuiti se ko haramiya ni sharti sabanai o jume iji ya tuga belajine la ilaha illallah kamini tigala akoro donen ko fe ife asilen ko fe dingniya ka abe feon fe la nyini o mini tigala mejiga nga dukono tuguni kuma dolal no te flanga fuya sirai ngawe sirai sram bala ka banan islamiya nyuman teta islamiya e min nyina mbala ka fe nabe bo akidatu ka bo islamiya ma couleur nyini nga islamiya nyini dro fini min bala ni bina du akana ke fini min sherelendu akake fini min ferlendu akana ke fini min mawnye atire kana ima ana condition warew ulu sabata kono dro ni anga musoroba utaga mafle folo ni o ye ka tagama o sutorale mala ka tagama nga burumusito kana nga la dala fini bammo kana ayo robe datugu o ye sutara fande ni nana sanke bo di amba doma habi kanto chaw kon be ka koni ngela sani la rabu kala dadi na o tala la rabu fi abtu kala data ni kunu churan kuna alaman fom machine o yere de ka geleya ibn me maomala la ilaha illallah kuma kam mamina bulu kadaga la ilaha illallah ba nyini fe ni ala fen fo iko mine ka baraka na isela ni ala ibal ka fen na ke yoroma janga bola wani suratu nur ta suratu nur ta ka mafle ala kuma ka nyi islame musoma ni suratu ahzab ta ka mafle ala kuma ka nyini ala krafe kaga fa furmuso nyene ka fo ade muso nyene ka fo islame muso bene mo ke munke yudina alayhinna min jalabibihin no be bo o ke bo ka soro kele no ka hijabu do o kele no ka fini mbala ka bona bo sutara ola kuma ni islamiya ko do bala ka fine ibala ki bolobo ala kuma ni islamiya ko do bala ka fine ibala ki bolobo ala kuma na abina ka fo ko la ilaha illallah kuma kan sabatili ti bolo ni asabana ni banyumon annan na yijimai ode akoga sigi chentigi yaka
ako kana sigi nafigiya kan wallahi ni ne yoro mega difference ba islam nyuma ni munafiqu ni ñogonce iban balaka do soro datugulen do wa nene kadi kala wa kuma dola yana be dugu malmatu bedon wa yere be ka son fene ba kunna ni yere ay do bolo ko ni islam nyuma ba nga wallahi na gana doro abata fen wore no fe minti Allah subhanahu wa ta'ala wore kacha ma do ya fo yenen dalalo mamununa kibda mawsoro mamunu bala ka fo no datugulendo no be kurol filike alati ta fili yoro la dale re ba fili o koro sisa la ilaha illallah condition no chene no abolo muna kadaka akanga sigi doniya minka akanga sigi dengenia minka no kanga chentiga yoro alati ay galoyi kadaka babulu siga de la wala ne be ka munafiqu de sisa wal madina la chena ala kan kisho be manga nyene me yakono nuni en fe min bala wallahi ni ala en mawma kishi ka bama illa fi ala nyene me yakono nete mal la fi ala ndo duguma ko kan la fi ala no katime maka mami aka ko be di alama ala kelimati ya jon na tiga ngunya la tabla korola anna babla korola be to toro de segere na kulela atabla korola na somina ko banana be to toro de segere ngama mun tete wallahi hatta nyebera obisranye mawbe mawla islamidu nga hatta na nyebera njema ya kasoko na siga lafiya tugun kono kulungela mana siga kasoko wala siga lafiya tugun alebe ko bebla korola mawbe o yere mo ka fo islamawi nga kunyo don wulu fana na don bena boto do fe tenado no be bo kini kereka tarata no be bo numan kereka araba no be bo arrière la alamsa no be do nyeka juma do no be bi kolongolo ka bo ado were te bo fiew fa ke don ki barala ya ka soro ka bo nunu sugu la fi alentew kada ka anna sugu be biro kono na tala so la nyene mene nu bala ko kam suman bla yoro changer do rababla korola te la fi tugun ibado ka kibarame anna numena ka bla service da dola na do no biro kono aba karo beboy ka kala ka bogo beboy ka singa kalo kuroda o de ko ba bisoro ka lafiya ningala kuma jime kuma namna la ilaha illallah min bada na yere bula be seli na yere bula be sun o la ilaha illallah ma centiga duskuna o de nani nimbe wayato ni condition nani o ke sabati anyoro no de la ilaha illallah asigime koro min kan no donan fe ko sigi dingene ka no o sabati la abe fen fen keli nyini ko belaji ne mine anganji ya tuga belaji na anga centiga duskun kono ni ko tunaika inyeshi Allah subhanahu wa ta'ala ma wallahi ne be kaba ko ya ma be se ka shufen nan flasel to into jumena ki kuna murika ki kunda sumaka ki kunda turabudalaka ki kunda chendalaka ne be kaba ko ya ma be se ka shufen nan flasel to into jumena kiti kungo fo fenwere ene ere nyogona shi ore ke be te kungo fo fenwere wallahi abe se ki kuno igungo boroto chenya maneke nketa daira beta be wuli ngoro abe shuno ka saradal damine nga fenkele mbina ya ka sutura birfan birlen tuika wallahi alikiyama ba tuika kakala ki du arjina kono te udi Allah subhanahu wa ta'ala wa kala dungi kanto ama ud'uni astajib lakum ayan wala no kala ma ujabi nebe kaba ko islame musoma min bala ka fo ayere bulu islamedo abe dugla beke sunogola dugu beje abe soro ka samara sen fla do ala asena kata nyogona damfe do segere ma yɛrɛ ta bɛ n kabako ye a bɛ ka taa min sɛgɛrɛ ale su ka fisa ka tɛmɛ o ɲɛnɛma kan nka kabako ye min ye n'o ye min fɔ a b'o de labaara wallahi i bɛ maa sɔrɔ nin jamana nin kɔnɔ silamɛ musoba don a yɛrɛ bolo silamɛ musoba don fo silamɛya kow bɛ considérer a la nka hali n'a ka morike ko a ma k'a k'i samaba min filɛ nin ye yan n'a ye ko a ma k'a fɔ su dugula fɛ na i k'i ko yan wallahi a b'a kɛ wa ala kelenmatiya tɛ sɔn nin de ma ala kelenmatiya b'a ɲini fɛ e kɛ jɔn de ala dɔrɔn pe ye kana kɛ maa si ka jɔn ye kɛ ala dɔrɔn pe ka jɔn ye ni ala y'a bila yɔrɔ min na to yen n'a ye min laɲini fɛ o kɛ i seko la ne bɛ kabakoya maa min bɛ sufɛ nanfila seli to yen ni ka taa ninnu ko ninnu na or que a tɛ segin foyi la fo n'a kɛra bɔnɛ ni ta cɛ ye ala kɛra ka kumakan bɛ a sabatilen don kaba yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal salatuhu 40 yawma soma doma koronfilla
turabudala chendala bugiridala ayran na développer bi kitabu do be fere obi kanto kibise giga konya ni kito sokono ana développer bi ibe mado sigile sura arajola ibi to fayene ki i bangal don fayene abshono ka fongolo ke lolo kanga benima wayji jalleni do kana yele nege mafenga no te sata be kai ana développer bi fuga daga jen jamana développer len dawla arabu jamana dawla isigile bi ka sokono bela ka emshon fladretila ibi to ci ki jam iga bangal don ci obi ka nyene ma ko fine abi foni bede maka foko ko dole nyanyinni wamma oma se moy kono koro katani ndoma walma ya wole telephone na walma ka kitabu sanen bi bolo ibala ka ire ka kofle abi foni bede mami damiya kata ko dole nyanyinma ala karabi kando sallallahu alaihi wasallam shen kelem pedro ko ala tika selimine kle binan aflana ay ko munu finani o bo asrafe tafuranya ngabla sira wolon fula kumeyoro la sira nani kumeyoro la tadi selewele lama tani ndi almamma nani almam sembuguri nani selewela sembuguri nani kaburu jo boye shu tagato nana ka fini labai shu ko ji laba nani oye mba dasiri ayolu min fayo ke ala kala wi kafriyala may watara ala ka shi baraka ko flanga foy flade be malla anogole una diriki jenba dunaw ni nana kebe ni kuma fo diriki jenba dunaw do bini kanto ko foy tala no kala fene bo mine ni ka baraka ni ka islamiya be che ala kala de fleki kafiriya mashimi kafira ala kala de fleka kafiriya wala maki yoroma che ni ka bo nununa ni a condition nani nay wakati be an nofe adurna juma ala ka jom fewo feno ye batoyi o ke ala kama kana to nyinin ke ola wallahi bibi na maoma ni ba fe ka lafiya ka ko beje alai no te sigile mi to donla ibe balmina ngorote i somba la ka tige ngorote ka jigere ba ye ngorote ka bi barakun yorola obe haketo telma dusu be kashi ngam maoma ni ka ko je alai ibe kishi ka boma fu daga telma fitri wala chirla obi kando ko kalandeu kona ya ka shage glorom na ka visite gloyi o ye kalane fitiri wal koy no te islame nyuma wallahi ni heraka ya tenyina ko fuka ta salike mama munala kara sella munan fuka nyemoko ka fuka ta ka kasangela na ka fini ani buya walo ya iminke don dungo bi kanto o ya sura ma bali folo ka kumba doy cheni kana ti da kaburu kono ka kan nema kelento ala kara sallallahu alaihi wasallam wala islame nyuma te fitiri wali ngamune ba tobi amen kishi ka bo mauka fitiri wala ma alno ya ke ana anta lo ko kobe ika ko beje alai sigi kono ika ko beje alai furu nyoga ya kono ika ko beje alai ni be ko ke ake ala klempe nyeda nyinin kama no kala mau ya do yew ala ba don mau ma do yew ala ba don woni ala ba don ka ba ala te nyine kuma te ake maka fendo toy nabi alaka jonyuma mbado balaki kanto adema ya bunay inna in takum mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhra aw fi samawati aw fi al-ard yati biha Allah nyuma manake tugo atetuna Allah subhanahu wa ta'ala yoro woni fene difference bay mimani munafiqun nyogon chala kananga munafiqi kadaka munafiqu baga seluke abaga islamiyauke mawnya sinani kama wallahi tam mausura be seli aba fedro na sala seli kise ga gashu kan tuga mina alere seli kunti alai ni fem balaka fo ni akanga koloshi ala kelimati ya konnana nodi fem batoyi abeke alai ala karaga kuma kando be nini mirla kuma naben jatige ala kanga baro be je alai ala kana to nyini suranga barawla ala kana yira suranga barawla mona mine be jom balaka barake ni diskun tala ka ala ni fenwere jiala don kala be boka to ino fembulu alike machine dum bemene jatigeli fu siga masara alike masigi kono ni be komina chena makangi ka ko beje Allah subhanahu wa ta'ala wa ko je bali alai fuka ala ni fenwere jembatola ki kali alala ibi kali fenwere la ki kali alala ibi kali bolonyana ki kali alala ibi kali fala ki kali alala ibi kali bala makangi yire ne sanya kaboni bela kaklagi duskun sanya kabo bela kadaka ani ala kelimata nyumanteta aworona juma ala ka jom
fion fembe ka fo ko o e baray ala kelima che ba nyini ete ke ala kelima chon may fiu figire ma jingo beke isiko la fion fembe ka fo ko ala kelima che bo keli nyini ala bo keli nyini ala kara bo keli nyini ko bi jon sekono wala te fo nyini jon be baka so abi sekono iji ya kiyire majigi ala ye iko bela jinenke ala be mu'minu manguto alquran kono wa ma kana lil mu'minin wala mu'minah idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ni ala ko ni jeyen ko nanaka ba ka chirema jeyen ko nanaka ba allo ni mu'minu ta fola nyongo aba tabla ni ka Allah subhanahu wa ta'ala tata wa ma ka ala kalimati ati dafa fiu fi ikika ala kalimati sigininka Allah ban jumi ala ka jono ya wulu fana Allah ban ala kanu ke buye yoro katime fem bela jinenka kiraba Muhammadu kanu ke buye yoro katime fem bela jinenka ni ala kanu bila kiraba Muhammadu kanu bila nga fem wera kanu bila mimba to obeta jenin kanunka wallahi fa Allah subhanahu wa ta'ala ki la jarabi wa itajati ala kalimati ya jonu mai ala karabi kanto sallallahu alaihi wasallam andola kilin kaliminati dafa fiu fakeke ale ala kara kanu ni ban yoro ni katime fem bela jinenka wa mawma ni fem min kanu lakikala wallahi o ka nyuman be bolo nyuman ye o ka juguma yɛrɛ fɛnɛ be bolo juguma nyuman ye an yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya tagalina nka ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ale b'a ɲamara fɛn fɛn na o bɛɛ lajɛlen ɲuman ye wa n'a bɔla yɔrɔ n'a dɔnna yɔrɔ k'a fɔ fɛn o fɛn ala ka ɲamara kan ye fɛn o fɛn y'a ka ciden ka ɲamara kan ye i k'i jija k'o bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ sego la ala ka jɔn nin b'a to an bɛna sigi laban na n'o de ye ni ala ye ala tigɛ maa min k'i ka ala kelen ma cɛ jɔn ye a bɛ nafa dɔ sɔrɔ ɲɛnɛmaya nin kɔnɔ yanni ka se alikiyama ma o nafa dɔ ye jumɛn maa o maa kɛra ala kelen ma cɛ jɔn ɲuman ye Allah subhanahu wa ta'ala b'o tigilamɔgɔ kɔlɔsi gɛlɛya kow bɛɛ lajɛlen na ni k'a la kisi gɛlɛya ko mana kɛ cogo o cogo Allah subhanahu wa ta'ala bɛ lafiya di maa o maa mun kɛra ala kelen ma cɛ jɔn ye au contraire kuma o kuma ni ko b'a la ka gɛlɛya hali kumana min a ka nɔgɔ maa minnu ni siran bɛ da o ni siran bɛ wuli o ye filangafo de ye wala n'an bɛ a fɛ wagati bɛɛ ala kɛ an bɔ gɛlɛya kow kɔnɔ an ka sabati ala kelenmatiya kan hali n'a sɔrɔ maaw bɛ dɔ wɛrɛ kan a filanan ye jumɛn ala ka jɔn maa o maa ne kɔni fatula k'a sɔrɔ e ye ala kelenmatiya jɔn ye maaw bɔla i fatuli kalama o maaw ma bɔ i fatuli kalama o maaw selila i su kan o maaw ma seli i su kan o maaw ye duwawu d'u ye o maaw ma duwawu d'u ye o en tant que ne kɔni sala ala kelenmatiya k'a sɔrɔ e ye ala kelenmatiya jɔn ye e tɛ dumi jahanama kɔnɔ fiyewu yɔrɔ manamanakan dɔ bɛ dugu kɔnɔ k'a fɔ ko maa tɛ don jahanama kɔnɔ ka bɔ o ye maaw de ka kuma ye maa mun t'o bolokuru n'o nɔgɔnkuru dɔn hali silamɛ diinɛ kɔnɔ jamakuru saba dɔrɔn de bɛ dumi jahanama kɔnɔ kafirifin o togoya kelen fɛn na munafigu ani filangafo maa o maa donna jahanama kɔnɔ a bɛɛ bɛ tila ka bɔ en tant que ni nin jamakuru saba tɛ maa min ka ala kota mana lase jahanama kɔnɔ a ka jɛnɛya a ka dangadenya a ka sinjitigɛ a ka sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ a ka sinamuso tɔɔrɔ a ka cɛ tɔɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ o de y'a lase jahanama kɔnɔ nka a selen ka sɔrɔ ala kelenmatiya jɔn don a bɛ seli ni ala y'o jurumi ko ka bɔ a la ala yɛrɛ diɲɛ wagati mana se a kolen kɔfɛ ala bɛ taa bila arijinɛ kɔnɔ kuranɛ y'o sabati ala kɛra kumakan y'o sabati sallallahu alaihi wa sallam o la ala kelenmatiya de b'a to maa tɛ dumi jahanama kɔnɔ fiyewu a dɔ fɛnɛ jumɛn ala ka jɔn ala kelenmatiya ala danaya b'olu de ye hakilisigi b'olu de ye maa o maa n'i kɛra filangafo ye i ni siran bɛ ɲɛnamaya kɛ wa i ni siran bɛ sa wa filangafo kɛrɛfɛn si kisilen tɛ hali ba ma kisi anw bolo a ye ba to ɲɛnama don hatta su ma kisi filangafo bolo su filangafo dɔw tobilen kɔfɛ ka bɔ filangafoya la u b'i kanto k'olu ka filangafoya baara dɔw kun bɛ kɛ muso min b'a la o bɛ hakɛ to n'a jigintɔ fatula olu ka filangafoya baara kun bɛ kɛ n'o dɔw su ye a donnen kɔfɛ tile 3 o kɔrɔ hatta filangafow su ma kisi ka bɔ tɔɔrɔya ma misi ɲɛnama ma jeni anw fɛ yan jɔn de ka baara don filangafow ka baara tɛ yan ba ɲɛnama da tɛ kara yan jɔn de ka baara don filangafow ka baara tɛ yan sɛ ɲɛnama tɛ bila tasuma la jɔn de ka baara don filangafow ka baara tɛ yan saga ɲɛnama tɛ bila baji la anw fɛ yan jɔn de ka baara don filangafow ka baara tɛ yan sɛfanw tɛ ci yan k'a lacɛn jɔn de ka baara don filangafow ka baara tɛ yan sɛfan minnu bɛ ci bamakɔ gidɔrɔn kan ni filangafoya sababu ye wallahi n'i y'a sɛ bɛɛ tɔɔrɔ bi ne ma dala ni mɔbili bɛ boli bamakɔ kɔnɔ jɔn ka baara don a sɔn caman b'i dɛmɛ ka taa silamɛya ma wa u ni siran bɛ sa
oni sinan be kunu o to kelen fena o be nyinama ke sinan ga muna kada kan flanga fodu mo ni be hakli sigi no fe ke ala kalimati ya joyi ala ka hakli sigi di ama ado fena juma ala ka jon ala kalimati ya de ba to ambe Allah subhanahu wa ta'ala ka je soro ame Allah subhanahu wa ta'ala ka kanun soro ado fena juma ala ka jon ikal liminati dafa fiu foka soro ala kalimati ya sabatile no yoro ado fena mi ala ka jon ibe bara feon fenke ibe kuma ka nyuma feon fembo ibe majigitugo feon fenke kata sara soro ala kema sigi kono o gulone no ikala kalimati ya la wala ka jon ka ko fege maka kala jarabi fege maka wallahi ala kalimati ya de binani ayi ka hakil la jigi mfancin ala ka shi barka albi la jarabi min dalaka ala ka na kishi ami gona were man islame be la jarabi buyana bamso kodona koromso kodona balma do kodona teregelan kodona nga ko ere be mun ka nino e baroke wallahi ba don ko ndune limina jonwi wala kalimati ya betini abin la jarabi fege maka ndala chokroba do voir docteur Sola wa azro dele dile no ka senga ngatige ne re ta kumba e muye ade ngo ngeta ane baroka fe wala sa ulubna ta kibara min da kulu ka kani liminata nga wallahi on biga ta kamta bana bagato la di bana bagato re biga umna di agon farso min flani abse ga ala ala ti ko ana do be ta kaburu kono nga abse ga ala ala ti ko do be tanye ni ala ala ti ga ale se metanye ale jena do ma ala de ale se ndama ale ma nyini ala fe ala de ya kale ni ala ya mine ala ti jalaki ala kalimati ya de bina nini mbena muso do fenema adin folo fatula den flana fatula fo den wolon fla ngaka kuma be ga jime ko be ga fo ko ni man ke ko abe keta ni man ga abe keta kala de adi ala de amine ale ko be minni ala fe doro ala yo min ala tumna jengono ala ko kale kulungela ya arjine kono ala kalimati de bina nini nga flanga fo dunu aba fo tanya yini de ni tekete de o yi kono gengeni o yi tonso gengeni o ya siridi flanga fo la felin ala kana nge flanga fo yi alla ba mi ala ka jom mawo mani kala ala kalimati ya joyi wallahi ala titu kelina fala ke boda dima menan dat kuma dat kuni kisa doyi makoro do ya baru boyi flanga fo do kafiri bado ayadala a jamana ay ala kalimati ya jondo muso boshala kene kan para yoro lu flanga fo nuno lu de gasi donendo hata na be teme sai tasro polisu bolle bunya na e kolonu ni feon kala do tasro polisu bode o de bunya afolle maka fo dan so ni ko abode foluma o tana ni kidi e bulon kono mo be sera onyon o ya dabiri ngono ka to chetala ngala kalimati ya jon ale ba ka ko nyini ala de yoro adamine la a chemache la labana mana me kidi tigala ni ka to chetala soma ke tala kafiri ke tala ala kalimati ya jon bola ka dangal du ko ala o fle ko ka seyira ne la ngani dalen ala ka fe be se ko bela ala mba fe kena wasa ala ke ni kafiri ke ban akelen ka dugu jenu wele o keda deme foro kono sanana ka fi ay dugu jenu labla ale yere na ka demsenu be ibolo ka tola sain nan lamine kan nan lamine aw kana nyini ala kalimati ay dangal dum kuma namna san fina ka san fi sain nan lamine bugon dola bene do foro kono o ana denge flabe o bala ka sana mine san pere ne flega jigi ninka ala flanga fokeni sampere flega jigaka ka ke ketula ala shuma sekata ashuduna yoro de la den flamin fene ba no fe ni kelen nga suru ala ko fene ke ba fo fanyo wana shi ndaro jatiga wal ma fene o to golina bo kerema o fene bulla sa fo so wa benin tuga de la ala kalimati jon wallahi ni ala wala dora la bi jabi alo no kala ki to kolone kono o ma nabila yunus ka kesame ay ala wala ka to mi jege kono jege no kono jidi bi fenena na ala ya jabi kakala ki kanto wa kadhalik abin to de la nunjil mu'minin am mu'minuna gay ya rabbi ala kan farala kalimati jonka kambalo islamaya nyuman ka albi kambatul ambalo limena nyuman ka albi
n'ala b'an fatu ala k'an fatu k'a sɔrɔ ni kumakan sabatilen don an yɔrɔ n bɛ hakɛto ɲini kuma dɔ la n ye min fa caman na kɛnɛ kan ani karamɔgɔ i b'a fɔ Abu Haidar ani Ture ani dɔwɛrɛw kuma dɔ la an sigilen ka kuma nin kɛnɛ ninnu kan dɔwɛrɛ foyi tɛ fɔ n'a kɛla an y'i bolo don n'an k'a lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ se walima i tɛ se ka hakilisigi sɔrɔ an ka ko la ya Rabbi ne ni olu bɛɛ a n'an bɛɛ lajɛlen a n'an karamɔgɔw ala kana foyi bɔ an yɔrɔ baara ɲuman na f'a ka sɔrɔ min bɛ k'ale Allah subhanahu wa ta'ala jatibi kama maa o maa ka nɛɛma misikala sirati bɛ an kan ala kana kɛ fitiriwale a si ma ala kana kɛ fitiriwale a si ma o belebeleba ala kɛra ka sebaw ye o belebeleba ye ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ala kana kɛ fitiriwale ma si ma maa o maa n'a ka nɛɛma bɛ an kan o belebeleba y'an karamɔgɔw ye o belebeleba y'an bangebagaw ye o belebeleba y'an furuɲɔgɔnw ye o belebeleba ye maa ye maa mun y'an kanu ala kama ɲɛ bɛ n ba caman fɛn la kɛnɛ kan i b'a fɔ tani Jɛnɛba ani n ba tani Zeyinab ani n ba tɔ bɛɛ lajɛlen ya Rabbi ala min y'a latigɛ an kɛ don yan k'a sɔrɔ an si ka musoya tɛ an si ka cɛya tɛ ala yɛrɛ ka benzema dɔrɔn pe kɔnɔ ala k'a ɲinɛ an fɛ an fɛnɛ kɛ don arijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ maa si ma jangata nɛnɛ ka bɔ an na ya Rabbi ala kana latigɛ maa si kɛ jangata an na kaburu kɔnɔ ala kana latigɛ maa si kɛ jangata an na kaburu sigi kɔfɛ ala k'an ka arijinɛ kɔnɔ don kɛ direct wallahi o se bɛ ala b'o kɛ o tɛ ala jiri foyi la wala b'an bɛɛ don jahanama kɔnɔ a t'a ala nagasi foyi la ala kana an ta k'o ye ala kana an ta k'o ye ala ka arijinɛ firdausi nɔgɔya ye ala ka nɔgɔya an baw ye ala ka nɔgɔya an faw ye ala ka nɔgɔya an karamɔgɔw ye ala ka nɔgɔya an furuɲɔgɔnw ye maa o maa ka nɛɛma misikala sirati bɛ an kan ala ka nɔgɔya bɛɛ ye n tɛ bɔ kuma kɔnɔ fiyewu fɔ n dɔgɔninw fo hali n'a sɔrɔ n kɔrɔ kelen kelenw b'a la n ba dɔw fɛnɛ b'a la mun kɛla nin kɛnɛ nin sigili sababu ye ya Rabbi ala ka bila u ka ɲuman misɛnninw na maa o maa bɛna nafa sɔrɔ a la ala ka k'o ye siniɲɛsigiw ye ka kɛ an nafa la ye donna don min b'a la k'a fɔ ni den tɛ nafa kɛ nafolo tɛ nafa kɛ fɔ n'a kɛla ni min ye Allah subhanahu wa ta'ala kunbɛ ɲɔgɔn ye ni dusukun ɲuman ye ala ka dusukun ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma hada wa usalli wa usallimu ala jami'i anbiya'illahi wa rusuli walhamdulillahi rabbil alamin Haidar merci اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ولا تجعل ولا تعبد وحيدا طريقنا كيواس ومكتوب يناسبنا لا سوى ولا تميل من دينها يستدعون كويس الكريم ذكرنا في الروح لا تسينا ولنا ان شاء الله به ولا نروح وحيدا نروح به وعلى باذن الله ولا رب Amin.
Terima kasih.